ala n'a kuma sigi a tun bɛ k'a ye bana ye bana ye sara wallahi jama ka préféré abana ala Bokar an bɛ dugawu kɛ an bɛ sira jantama daminɛ i b'a fɔ Gafuri Awa ɲɛna ko ne ko k'a gindo k'an ka taa k'an bɛ ɲɔgɔn bolo Bokar min awa i k'a dɔn Ablaye Jara a ka fasiri o bɛ an bolo kɔrɔ Bokar Ablaye Kumanbɛ a kumana fasiri min kɔnɔ o bɛ l'indépendant o b'o kofɔ min ye Ablaye Jara y'a jira k'a fɔ awa i k'a dɔn wusuku awa i k'a dɔn kɛlɛ wusulen don kosɛbɛ wusulen don cogo di yɔrɔ min bɛ yen n'a bɛ wele ko zone des 3 frontières Bokar kɛlɛ wusulen don o yɔrɔ in na koyi a ko min ye terroriste ka disiba dɔ bɛ yen n'a b'u ka cadreba dɔ kofɔ Bokar an y'o kɛ c'est tout c'est fini a ko n'i ye jateminɛ kɛ chef terroriste dɔ bɛ yen Bokar min ye awa i k'a dɔn an ka cɛdenw u ka wuli ka jɔ dɔ senfɛ Bokar an y'o kɛ c'est tout c'est fini a kɛra kalo tile 13 min ye zone des 3 frontières a b'o de kofɔ a n'a jɛɲɔgɔn camanba de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ Bokar an y'u bɛɛ lajɛlen kɛ c'est tout c'est fini a ko n'i y'a jateminɛ kunnafoni jɔnjɔnw de dira kunnafoni minnu don awa i k'a dɔn u tɛntɛnna kunnafoni minnu don u sɛgɛsɛgɛra sɛgɛsɛgɛli n'u tɛntɛnni de senfɛ a nana ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn Bil Hakidu u kuma wuli ka jɔ ni cɛsiriw de bɛ kɛ jagoya min bɛ se ka kɛ sababu ye awa i k'a dɔn bingani waleya tigilamaw n'a bɛ terroriste kofɔ kibaruya min dira awa i k'a dɔn tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min yalima u bɛ se ka kɛ c'est tout c'est fini Bokar o siratigɛ la wuli ka jɔ kɛr'u nɔfɛ yɔrɔ min bɛ yen ni awa i k'a dɔn a bɛ urara a b'o kofɔ Bokar awa i k'a dɔn nin maa kofɔlen ninnu kun bɛ o yɔrɔ fanfɛla de la a yɔrɔ in bɛ awa i k'a dɔn zone des 3 frontières a b'o de fanfɛ Bokar min ye dugu 3 kɛ bɛ ka ɲɔgɔn kun bɛ yɔrɔ min ko n'i y'a jateminɛ sa i b'a ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn chef terroriste min filɛ Jibril ji de bɛ k'a la koyi chef terroriste min filɛ ko n'i ma fɛɛrɛ ani dabali kɛ min ye awa i k'a dɔn ka ko ka kɛ c'est tout c'est fini Bokar ko a ti ɲɛ a ko de siratigɛ la min ye awa i k'a dɔn an ka cɛdenw ye nin wulikajɔ min kɛ Bokar awa i k'a dɔn ka ninnu k'a bɛɛ kɛ c'est tout c'est fini Bokar o kɔni kɛra an bolo nisɔndiya ye k'a kɛra olu bolo dusumakasi ye sabu nin jɛ in a n'a ka cɛdenw olu de tun bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin anw ka awa i k'a dɔn dugu dɔw bɛ yen Bokar u bɛ gɛlɛya sugu bɛɛ lajɛlen ta ka ɲɛsin u ma min ye awa i k'a dɔn nin jɛ in somi kɛra a la waati min bɔ kɛra a ka kow kalama waati min a bɛlɛnna Bokar a yɛrɛ a nɔkama minnu bɛ yen u camanba den ani i y'a faamuya b'a la u ka base n'o y'u ɲaga ye Bokar a bɛɛ lajɛlen kɛra c'est tout c'est fini groupe terroriste minnu bɛ ka tiɲɛni don an kun k'a daminɛ Niger ka na Burkina Faso Bokar o maa minnu filɛ nin awa i k'a dɔn san 2023 kɔnɔ a na kɛ nin ye awa i k'a dɔn a disiba dɔ ye hali n'o y'a sɔrɔ bugunatigɛ man di tɔgɔ man di Bokar siga t'a la EIGS n'o ye awa i k'a dɔn jɛkulu dɔ ye jɛkulu min ye awa i k'a dɔn Bamacɔliya jɛkulu ye olu ka cɛfarin dɔ Bokar a na kɛ nin ye a ko de kama min ye Menaka i k'a dɔn nin waati laban ninnu kɔnɔna na Ala de farala kan an ka cɛdenw ye awa i k'a dɔn bingani waleya tigilamaw u y'u murun ci ka b'u kɔrɔ awa i k'a dɔn min ka kɛ ka sin ka o kɛ hakilina jiginna min ye kalo tile 13 min ye awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw kɛra groupe islamique maa dɔw fɛ Grand Sahara Bokar olu kɔni tun kɛn bɛ ka pression min di ka mara a n'a yɔrɔ caman Bokar u kɛn bɛ ka dugumisɛnnin dɔw ta ka tiɲɛni ta k'a u b'o ɲɛsin o dugumisɛnninw ma o n'a ta bɛɛ an ka cɛdenw ka wulikajɔ awa i k'a dɔn barika bonyana kosɛbɛ nin waati laban ninnu kɔnɔna la fasirikɛbaa y'a jira k'a fɔ buguda minnu bɛ yen ani k'a dɔn dugumisɛnnin minnu bɛ yen min ye awa i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la Andira Bukan o yɔrɔ minnu filɛ nin ye jeune awa i k'a dɔn a b'i sɔn yen kosɛbɛ nka min y'an ka cɛdenw ye u fana tɛ k'a dabila o kumana n t'a dabila Bokar awa i k'a dɔn a na kɛ tiɲɛni juguba ye ka ɲɛsin Bamacɔliya tigilamɔgɔw tɔnɔ min bɔra a la sa Bokar a tɔnɔ kun b'a dɔ ye min ye Bamacɔliya tigilama dɔ u ka disiba dɔ an'u ka awa i k'a dɔn maa yelekaw caman olu filɛ nin ye ka bɔnɛ u nin na zone des 3 frontières an ka cɛdenw ye awa i k'a dɔn kɛ c'est tout c'est fini Ablaye Jara ale ka fasiri l'indépendant u ka bidon bɔli bonya b'a la ni ma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye a bɛ kɛ sababu ye nouvelle horizon ne ba ale sama ka gɛrɛnna an ko ten bilikanboli i danyɔrɔ o sɛbɛkɔrɔ dɔɔnin don siga t'a la Mamani Ture a y'a jira k'a fɔ ko mun ye misi minnu ni Bamantu taara a suɲɛ dugu min bɛ n'an k'a ma ko Asharana dimanche tɛmɛnen n'o bɛnna février kalo tile 11 ma ɲɛma ko misi ninnu seginn'u yɛrɛ ye ka na dugu kɔnɔna la koyi nka maa minnu kun bɛ n'o ye misigɛnnaw ye maa 2 ɲɔgɔnna siga t'a la olu kɔni ko olu nin dira ko in na sɛbɛnnikɛla ko k'u ye kibaruyaw sɔrɔ k'a jira k'a fɔ ko mun ye misi minnu n'u suɲɛna dimanche don février kalo tile 11 mun ye dugu min bɛ n'an k'a ma ko Asharana ale ye dugu ye a bɛ commune de Gunzure a b'o fɛ région de Gao o mara o kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko nin bagan minnu ni Bamantu taara bi duladenw kan ka to n'u ka bagan k'u ye i bɛna ye k'a fɔ ko mun ye o bagamanci ninnu kɔni k'u ma taa yɔrɔ jan bɛɛ lajɛlen k'u sɔminen don k'a fɔ ko mun ye ni Bamanci minnu taara nin wulikajɔ ani ka nin baara nin ka taa kɛ siga t'a la k'u taa yɔrɔ kɔni ko a ti
janya o sabu ka an ma cɛfini tabaw ladɔnniyara kibaruya in na olu ladɔnniyalen kibaruya in na dɔrɔn ɲɛma olu ye wuli ka jɔ k'o bila sen ka teliya la kibaruya y'a yira k'a fɔ ko min ye an ka force armée malienne n'o bɛ an ka cɛfini tabaw ko fɔ ɲɛma waati min na u tulo donna kibaruya la kɛlɛkɛ pankuru minnu na olu b'an bolo an bɛ waati min na ko bi drone n'a ɲɔgɔnnaw k'u y'u bɛɛ lajɛlen k'u wuli ka jɔ sen kan ɲɛma ko sanfɛla kɔni ko sɛbɛkɔrɔ kalayara jateminɛ baaraw nana dabɔ sɛbɛnnikɛlaw ko kibaruya kɔni y'a yira k'a fɔ ko min ye tarata don février kalo tile 12 tɛmɛnen ko bagan ninnu kɔni n'a bɛ misi ninnu kofɔ ɲɛma misiw seginna n'u yɛrɛ ye gɛdɛgɛdɛ ka na dugu kɔnɔna la gɛnba foyi kɔni ko a t'u kɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye gɛnba fila minnu ni bamaci ninnu kɔni tun y'olu minɛ ka taa n'u ye bamaci ninnu sirankojugu e k'u m'o gɛnba fila ninnu ko olu fa wa n'o bɛ misi gɛnna ninnu o kofɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye kibaruya kɔni y'a yira ka bɔ min ye asarata ni mara yɛrɛ kɔnɔna la k'a fɔ ko min y'a ye bamaci ninnu kɔni k'u bolila ka taa ko k'o sababu kɛ ko min ye kɛlɛkɛ pankuru minnu na o b'an ka wolomasiriw tabaw bolo an bɛ waati min na komi sisan o kunkan ani o mankan o mɛnlen k'e ko bamaciw m'u ta kɛ sentigɛ ani ko laban ye wa o sababu kɛ u y'a dɔn k'a fɔ ko min ye anw ka pankuru n'o y'i bon k'i sɔrɔ a ɲɛma ko hali su a donni ko a bɛ gɛlɛya sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye bagan ninnu kɔni seginna n'u yɛrɛ ka na dugu o kɔnɔna la nka mun ye bagan gɛnna fila in kɔni ɲɛma olu nin tora ko in na kibaruya filɛ nin an y'a sama ka bɔ sɛbɛn mun na o de bɛ tali kɛ nouvelle horizon maa mun y'a fasiri Mahamadu Ture Marima ka ɲɛma i bonya o b'a la Bakari bonya diyara n ye Sidi So ni ye fulakɛ ye Bakari awa i k'a dɔn Mali flash ale kuma b'a kɔnɔ Sidi ko yalima awa i k'a dɔn anw ka wari ko kuma min n'o fɔra n'o ye AES wari Bakari nin ye an datɔ ye awa i k'a dɔn AES wari o nɔfɛ wa ɲininkali tun bɛ a sigira a ko tiɲɛ don hakilinaw ni miirina bɛɛ lajɛlen bɛ ka munumunu ka ɲɛsin fɛn min ma nin waati laban ninnu kɔnɔna na o de bɛ tali kɛ awa i k'a dɔn ɲininkaliw la ani kumakanw na min bɛ sen na min bɛ tali kɛ awa i k'a dɔn Alliance des États du Sahel Bakari o wari ko o lahaliya sabu a jirala k'a fɔ don na nataw la min ye awa i k'a dɔn AES Alliance des États du Sahel min ye buruden de l'argent min bɛ yen n'a bɛ sefa wari n'a b'o ko fɔ Bakari an bɛ n'o kɛ awa i k'a dɔn samara jɔsila ye yɛlɛma k'o kɛ nunfiyɛla ye Fasiri kaba ko nin dimanche don in na min ye kumakan dɔ o taara maa dɔ da min bɛ tali kɛ Niger o transition o ɲɛmaaba Bakari awa i k'a dɔn o taara o da koyi sabu kuma kɛra ka ɲɛsin a ma k'a ɲininka fɛn na fɛn min bɛ yen n'a bɛ anw ka wari ko n'a b'o ko fɔ Bakari awa i k'a dɔn a ye sigana bɔ bɛɛ lajɛlen na sabu a y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn nin ko in ye fɛn de ye fɛn min yɛrɛ bɛ AES maaw min b'u ni kan nin ye fɛn de ye fɛn min bɛ awa i k'a dɔn AES marabaaw min b'u ni kan général min bɛ yen n'o bɛ awa i k'a dɔn général Tiani ko fɔ a y'a jira k'a fɔ olu kɔni hakilina n'u miirina o de ye k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn u ka yɛrɛma hɔrɔnya o bɛ se ka ta cogo min u bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ cogo min jurujugu min b'u kan na ani min melekelen b'u tɛgɛw n'u senw na u bɛ se k'o bɛɛ lajɛlen foni cogo min ka bɔ o sira fɛ cogo min Bakari n'i dun ko k'i b'olu bɛɛ lajɛlen foni ka i sen bɔ o ko bɛɛ la a tɛ taa cogo si la f'i k'i yɛrɛbakun sɔrɔ yɛrɛbakun sɔrɔ awa i k'a dɔn a dɔ ye min ye Bakari o y'i yɛrɛ ka wari min awa i k'a dɔn ni a sirilen di maa la maa t'i lagosi n'a ye maa tɛ giri i nɔfɛ Bakari o wari f'o ka sigi sen kan a ko kumana sa min ye AES o tɔgɔla wari se ka foyi t'a la Bakari awa i k'a dɔn min ye awa an ka yɛrɛma hɔrɔnya toya juru ka se ka bɔ a la o b'u kun na a ko nin wari min filɛ nin a bɛ kɛ sababu ye k'a jira k'a fɔ Bakari awa i k'a dɔn an mago bɛ min na an bɛ kɛlɛ min na nin waati laban ninnu kɔnɔna na o wulikajɔ n'o cɛsiri o ka sabati o tɛ sɔrɔ cogo si la fo nin wari Bakari a ka se ka bɔ min ye awa i k'a dɔn général Tiani a ka kuma kɔnɔna na kari don a y'a jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi wari in sigili sen kan Bakari siga foyi t'a la a baaraw bɛ sen na wa ni Ala sɔnna a ma a ko a bɛ ɲɛ sɔrɔ n'i y'a ka kumaw ta k'u lajɛ a bɛ jira k'a fɔ min ye awa i k'a dɔn olu tɛna jɛ n'a ye bilen jamana ninnu minnu filɛ nin u ka kɛ dɔ ka misiba jɔlen a baloko ɲuman don waati bɛɛ i bɛ na dɔrɔn i b'i da biri a la a nɔnɔ i b'a sɛlɛ i kelen b'a min cogo min o dɔ ye jɔnni Bakari k'o ye Faransi ye Tiani y'a jira k'a fɔ a bɛ san caman bɔ san 100 caman Bakari min ye Faransi ye a da birilen bɛ anw de la an nɔnɔ bɛ bɔ cogo min an joli bɛ sɛlɛ o cogo kelen in na a ko tuma na an bɛ don min na i ko bi maa si an tɛna kɛ maa si ka jiginɛ ye bilen an na kɛ an yɛrɛ ka jiginɛ ye an na kɛ an yɛrɛ ta ye colonel min filɛ nin awa i k'a dɔn n'o koloni min filɛ nin minnu bɛ Faransi bolo a bɛ waati jan bɔ farafinna an tɔɔrɔ la an sɛgɛnna a bɛ waati jan bɔ Bakari awa i k'a dɔn an bɛ kɔlɔlɔ la a ko nin kumakan min filɛ nin n'a taara a bɛ awa i k'a dɔn tali kɛ min kan a bɛ tile dama dama bɔ yan'o cɛ min ye Mali ani Burkina ani Niger olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu tɛ CEDEAO la bi u t'a la sini wa siga tɛ min na Bakari a kumaw kɔni a n'a ŋunuŋunuliw barika bonyalen don kosɛbɛ min bɛ tali kɛ wari ko n'o bɛ awa i k'a dɔn buruden de l'argent AES ka wari Bakari o bɛ se ka cari cogo min AES jamana bɛɛ lajɛlen kɔnɔ an bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ye cogo min nka AES ka wari a tɛna taa créer awa i k'a dɔn k'a fɔ a bɛ taa dilan Faransi yalima ka taa dilan nanzaraw ka dugu wɛrɛ la Bakari o kuma t'a la ko AES wari a bɛ giriya wa a bɛ dilan a cogo min na o dɔnnen don wa a bɛ kɛ
sababu ya ban ben nafa wa ma minnu be na siga bula vive l'alliance duna na tawla bakaru yere bi kila ka fo ko ja ko amde kumbe filila ayesi min ya away kado Niger jamana nyama ani abina fo bakari aye away kado buguri bo daba nyama ha abana ay kuma ka minnu fo yesiga tala ayesi wari bina bo comme ale de belajele korobale ko entura ale de bula ale ka fo aka bomu lancer mo buya de be ko awo bomu ay bomu ne bomu de o aka kori e ma ye mawdi bi klen ka woleli ke awari ko ka sa wari ko be chugodi mais e klekele ya ma woni wari ko kuma ifo ya anda ti do ala temboyi ko sabga ma bo da kerengere ni da ko fanga me an be kuna foni fen dawma na nya me da kerengere ni da ambe soro ka fo wal ma kuna foni sebe min bi an yere so ni mbuyi an ka fasiru ta ambe se ka fo ho kuma na sa bi ambe se ka min fo ama fa kera folo de mais ni ala sona ma nya kuma ka minu me wati kodo siga temina ayeshi wari bi bo ay wati kodo ayeshi wari bi bo muso keleme mamunu mulo bata nani ko sabga an wari bi ka yere tay ku debe circuler ni mamu aklamu mamuna ka flata be se ka flata aklabe mamuna ka sabata be se ka sabata aklabe mamuna ka nani ta be se ka nani ta gay da mun me ko sabga ni te bodo ka dura ay wa mi ge voilà ça c'est bien mais abeta ni ibita dota Niger dota Burkina donc abana quoi bon ya ni de problème yere an na quoi farafina yere an surtout Mali an ga problème famba be ni ngara c'est-à-dire wari bi bo abike sababu ye demisunu bi bara soro abike sababu ye usine baw bi jo abike sababu ye e pombaw bi gla abike sababu ye courant ko gele bi noya abike sababu ye école bi développer abike sababu ye santé kenya bi o shita hamira koyi men ya hamira koyi war soro la dron nye mobile sang nye muso furu ni ado kuna jara nzira ka sojo abana hamina ko kele mimbe c'est-à-dire malien 100% société la ye malien yere di e mi ni ngasaw buga mamunu foni munu be soli ka ta pomba uda munu be soli nene bawla ka ta bara ka ta ke munu be ta entreprise bawla ka ta bara ke ko na kun dran che duma ma ko nyana bolu no ko non e ma fo mi on ça fait une fin fleni fin do bi olu ye par exemple sani e sera hake doma be ba don ko e kanga muso furu maintenant i ba ke sabayo i ba ke nani o ça c'est ton problème oui yere kala nyini hal nda ka da ke binani anga muso ko kuma yere da ça c'est ay na nayo parce que min gay ne bolo e kunga fodron ko abi ke sobiye kurango yimbi no ya wari bi griya abi ke sobiye kenya so bi jo ka chaya abi ke ainsi de suite mais parce que trop hamina ku kele mimbe kuma fura te ni sigina ka abi ke kuma yi abi ke gele ay bon comme kana to ka sigini kuma ngana to ka ne kori de quoi na tara dro ga talini aywa bismillah a tara ka bon ko in tara o a tara mena ni sigina ka abi ke gele ay de aywa ay baba père côté mais problème bi dro am développement mi no fait abana bete le problème tala voilà awo tel père ni afuri bita siribina tel fiche ani afuri bita siribina tel père tel barakero kana daile ay ta fait bismillah décourage abana abana ne klalaw aywa ne be mbolo mba karika do mu ye so de bamako me bona ale ma karika do ala wallahi samadi ke bato bade la ya jara wari ma soro dron ko wari ma soro dron bon maintenant koro minnu baw nyema ani an fakilingele minnu be ina fa babaw na nyogoda chama olu fana tel awladi ka ubasira ka ay me nyaba la koro chama furu e jagwade o koro chama fana be alo tisaka doni shemso yo gadugo na mbo kala bon yalla la tigaw de quoi shemso tisaka dona awo fana ki tisaka doni shemso ni bi dona ni shemso kelen bi ka so ka ba jagwa shemso were doni ni ko tisaka dona ni dogono e bisaka dogoni encourage otu ay mo ne ko ni be min do ko ni a chaba woro chama dai mi goro ko fa kumai wallahi karatu soro so de wuli bale de wuli bale de samanda e ko ko kuma abena la graje bona ko de ba mi mbe kaji mi no ko tola la ki baro ala ya ni saba be ne ko ke do de ofu ale flata akuti akuibe min da pele ko to e flata ata se be mo min dik ma de ta nyini ala ka ni saba be bismillah
ayiwa an ka taa a laban bi to kuma na i bɛ ko sɔrɔ yan bi an ka taa ala cɛba de i bɛ ko sɔrɔ yan wallahi e bɛ seli so a b'i kamana gan ne da tɛna sira foyi bila yan bilen d'accord bisimila y'a faamu wa ayiwa a bɔ an ka taa soit de Bamako Laya Jara a kumalen don ɲɛma ɲɔgɔn tɛ baden na o ye tiɲɛ ye nka ɲɔgɔn tɛ muso wɛrɛ denw na nkalon kuma siga t'a la Laya Jara a kumara a ko mun ye an ka jamana marabaaw ye wulikajɔ k'o bila sen kan an ka dɔɔnin biométrique mun bɛ yen ɲɛma ni a tɔgɔ bɛ filɛ société Idemia n'a bɛ nansaraw ka nin jɛkulu in kofɔ o kun kɛlen bɛ ka tu u bolo ka taa dɛrɛ a kan ɲɛma ko siga t'a la système informatique kura ko o bilala sen kan dɛ sɛbɛnnikɛla Laya Jara a y'a jira k'a fɔ ko mun ye an ka jamanakuntigi n'o bɛ colonel Asimi Koyita kofɔ a y'a jira k'a fɔ ko siga t'a la ko nin ye Mali kura biométrique ɲɛma nin sɔrɔli mun filɛ nin ye ko a bɛ kɛ sababu ye anw yɛrɛ ka jamana hali bi an ka souveraineté bɔlɔlɔsiraw ka a ka diya mun ye subahana mansinw kan ɲɛma nin ko o ko kɔni nin ko o tiɲɛtigiya Laya Jara a y'a jira k'a fɔ ko min ye tarata don n'o bɛnna février kalo tile 13 ma san 2024 anw ka jamanakuntigi n'o bɛ colonel Asimi Koyita kofɔ ɲɛma ale de ye nin kɛnɛ in nin ka a kurumukarili baaraw ni ko o tigi sen kan kɔrɔfɔ mun n'a bɛ tali kɛ lancement officiel du nouveau système informatique ɲɛma na ale ko fɔra a bɛ maliden bɛɛ lajɛlen bugunatigɛ bɛ se ka dɔn cogo min na i n'a fɔ aravɛki o ɲɔgɔnna o bɛ cogo min na sɛbɛnnikɛla ko kɛnɛ in kan i b'a ye k'a fɔ k'an ka maa yeleke caman tun bɛ kɛnɛ in kan baara in yɛrɛ kɔni ko a kɛra min ye salle belebele mun o bɛ palais de Kuluba kɔnɔna la n'an ka ma salle de bange ɲɛma ko baara in ko a kɛra o kɔnɔna la i bɛna ye k'a fɔ ko min ye gouvernement maa yeleke caman tun bɛ kɛnɛ in kan kɛrɛnkɛrɛnna mun ye ministre mun n'ale bɛ ministère d'État ministère de l'administration territoriale et de la décentration porte-parole du gouvernement na ale ko fɔra a bɛ colonel Ablaye Mayiga a b'a ale ko fɔ ale mun ye su fara tile kan ale de wuli ka jɔ ni baaraw k'o kɛ walasa nin baara mun n'a selen filɛ ka kɛ nin n'o bɛ Mali kura biométrique ko fɔ a ko bɛ se ka sigi sen kan cogo min na k'a tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko n'o bɔra anw ka CNT ɲɛmaaba n'o de bɛ tali kɛ Segukaw ka Malikijaw belebele in fana ko a tun bɛ kɛnɛ kan expert mun n'o olu bɛ an ka jamana in kɔnɔna la yan m'olu bɛ subahana mansin ni k'a sibakɔrɔ dɔn ɲɛma u caman fana ko tun bɛ kɛnɛ kan sɛbɛnnikɛla ko mun ye an ka jamanakuntigi ye président de la transition Asimi Koyita a ye foli ani waliɲumandɔn ta ka ɲɛsin minisiri ma minisiri mun na ale bɛ ministre d'État ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation porte-parole du gouvernement n'o ko fɔra a bɛ colonel Ablaye Mayiga a b'a ale ko fɔ i n'a fɔ n y'a f'i ɲɛna cogo min na ale mun ye su fara tile kan a ye wulikajɔ k'o kɛ ɲɛma walasa nin ko in bɛ se ka jɛ cogo min na nin dugu in bɛ se ka jɛ a siga t'a la jamana faama a ye foli ta ni ka Ablaye Mayiga ni ka a sɛgɛrɛ maa minnu bɛ n'an b'a fɔ ma comité technique maaw olu minnu ye nin baara in fana kɛ ka foli ta ni k'u sɛgɛrɛ jamana faama a ye foli ta ni ka bɛɛ lajɛlen maa ma de bɛ yen k'i sen donna nin baara in na walasa nin projet belebele n'o bɛ Mali kura biométrique o ko fɔ ɲɛma jamana faama ko a ka foli bɛ ta ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma ɲɛma nin baara mun na a bɔlen filɛ ne ka taa n'o bɛ Mali kura biométrique o ko fɔ jamana faama ka fɔla n'o bɛ colonel Asimi Koyita ko fɔ a y'a jira k'a fɔ ko nin t'a jira k'a fɔ ko min ye subahana mansin ko ɲɛtaw k'o sɔrɔla la koyi ɲɛma nin b'a jira k'a fɔ ko min ye maaba anw ka jamana ale kɔnɔna la yan malidenw don maa minnu n'u bɛ subahana mansin dɔn ka tɛmɛ nanzara yɛrɛ kan k'a jira k'a fɔ ko anw ka souveraineté anw bɛ se k'o sɔrɔ subahana mansin sira fɛ jamana faama a y'a jira k'a fɔ ko min ye subahana mansin o gɛlɛyaw mana na k'a fɔ ko maa bɛ sɔrɔ anw yɛrɛ fɛ yan anw bɛ se k'o gɛlɛyaw k'o fura ka bɔ yen jamana faama ko nin nisɔndiyakoba ko ye jamana faama colonel Asimi Koyita a y'a jira k'a fɔ ko nin baara mun n'a bɔlen filɛ ka kɛ n'o bɛ Mali kura biométrique ko fɔ ɲɛma ko a bɛ kɛ sababu ye ka sira caman de dayɛlɛ hɛrɛ siraw an ka jamana ale kɔnɔna la jamana faama y'a jira k'a fɔ ko a tɛ se ka bɔ nin kɔrɔfɔ in na abada ɲɛma n'a ma wele bila ka ɲɛsin mun ye an ka institution maaw ma a ka ja ka taa fara mun ye faso entreprise nationale minnu bɛ yen ɲɛma u ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen k'o tigɛ u k'u yɛrɛ bila nin minɛ o kɔnɔna la walasa mun ye Mali kura a ko bɛ se ka sinsin cogo min na anw bɛ se ka kɛ an yɛrɛ ta ye hali bi waati min na anw ka sécurité o sira fɛ n'a bɛ donner de l'aravec ko fɔ anw ka souveraineté anw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na k'o tɛ taa abada fo bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ bila nin minɛ o kɔnɔna la jamana faama colonel Asimi Koyita a kɔni y'a jira k'a fɔ ko Mali kura biométrique mun n'o baara bɔlen filɛ nin ka kɛ nin ta ɲɛma ko min ye gouvernement malien n'o bɛ anw ka gouvernement o ko fɔ ani ka taa fara mun ye fasoden minnu bɛ yen n'an b'a f'u ma ko experts nationaux minnu bɛ subahana mansin dɔn ka tɛmɛ nanzara yɛrɛ kan nanzara n'a ye i sɛbɛn subahana mansin kan maaw bɛ anw fɛ yan minnu bɛ bɛn kɛ k'a jaabi sɛbɛnnikɛla ko olu de wuli ka jɔ ani cɛsiri k'o bila sen kan walasa nin baara belebele ko a bɛ se ka kɛ cogo min na anw k'an ka yɛrɛ ta k'o kɛ mun ye cakɛda mun kun bɛ n'o bɛ Idemia o ko fɔ o kun kɛlen
bɛ ka anw ka dɔnniw ta otage la cogo min na ɲama n'a ye idemiya jaabi a dakolon ka ci ni k'a filekolon ci o sabu mun ye malikura biométrique ko o baara ko o sigira sen kan sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye kɛnɛ in kɔni ye a kun cɛra ni fɛn mun ye o sabu ka jamana faama y'a jira k'a fɔ nin baaraba in ko a tɛ se ka kɛ abada maa minnu ye nin baara in k'o kɛ ko bonyamasegi o ka ta k'u sɛgɛrɛ ɲama n'o bɛ experts ko fɔ i b'a ye k'a fɔ ko mun ye experts ninnu jamana faama kɔni ye jamana yɛrɛ tɔgɔ la u bɛɛ lajɛlen fɛn na élève au grade de chevalier de l'ordre national du Mali o jɔnjɔn o taara ka di a bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana faama colonel Asim Koyita fɛ malikura biométrique ɲama ko a baaraw ko nin y'a daminɛnen nafolo filɛ nin an y'a saba ka bɔ sɛbɛn mun na u k'a ma ko soin de Bamako mu y'a da jara ale de y'a fasiri i bonya o b'a la jama u bɛ anw fɛ yan minnu ka walanda ka girin ɲama nansara bɛ ka fɛn dogolen ko wɔgɔ bɛ k'o bɔ an ta ye min ye k'o bɔ a la k'o kan ta ye o tuma n'a ka di u k'u ka machine ɲimi a y'a fara Mali la yan walahi experts dama faralen ɲɔgɔn kan hali n'u tisura a banna u tisotɔ bɛ faransi sɛbɛn n bɛna mun f'i ye Ibrahim Tunkara Bing Bâtiment ninnu ye nin dɔw misaliya ye faransi wallahi de ala ye n ko tubabu kulo bilen bɛ baara k'ale bolo yen non baara ɲɛna ko félicitations a ɲɛna kosɛbɛ ne maliden sɔnna labanna ɲɛmɔgɔ tɛ se ka lajɔ n'an sɔnna siga t'a la koyi an t'i lajɔ wallahi de ala ye an ka taa a banna Boubacar Samba Bete hali bi an bɛ taa nin waati in na i b'a sɔrɔ min ye awa i k'a dɔn lamɛrikɛnw fɛ yen ka furi awa n'a ka jɛkulu Boubacar awa i k'a dɔn sigilen bɛ u bɛ k'a lamɛn Dawuda Sangare an b'ale ka fasiri bɔ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko l'indépendant Dawuda kumana Boubacar awa i k'a dɔn concours min kɛra fonction publique min ye awa i k'a dɔn o concours en 2023 ani coronavirus awa i k'a dɔn o lasago cogo min n'o kɛra a kɛra sababu ye conseil des ministres min n'a kɛra kunu Boubacar degré min bɛ yen ni awa i k'a dɔn o kɔni kun kɛn bɛ ka maa ninnu ta k'u bila baara la kɔ kari pewu o kuma u tɛ ni kasola don ye Boubacar o tɛ ni u ka baara fana awa i k'a dɔn o tiɲɛnen Boubacar nin ye kɔbako ye dɛ adamaden awa i k'a di mana kɛ cogo cogo Boubacar i k'i tɔ to i k'a dɔn k'a fɔ ɲugu a bɛ kɛ sababu ye ka ɲaga awa i k'a dɔn Boubacar k'o lawuli conseil des ministres min n'a kɛra kunu min ye awa i k'a dɔn mercredi don kalo tile 14 palais de Kuluba ka sɔrɔ an bɛɛ lajɛlen kun dafalen bɛ hali jamana ɲɛma Boubacar ale kun b'an kɛrɛfɛ o kumana sa min ye Mali gouvernement kuma jɛngɛnen don gouvernement ni président ya a y'an kɛrɛfɛ kuma tilennen tɛ o kuma sigilen tɛ sen kan an ni jamana ɲɛmaa de tun bɛ yen a y'an ni jamana ɲɛmaa ka dɔw fɔ n'i y'o fɔ dɔrɔn o kuma ɲaaminen don a bɛ komi e tun bɛ kɛnɛ kan ne ka kɛ kɛnɛ kan o bɛ mun tiɲɛ ye mais ko fɛn an ka ko kɛ fɛn kɔnɔ tilennenya kɔnɔ quoi o de ka ɲi ni jɛngɛya tɛ yan o foyi ma jɛngɛya e tun bɛ yan awɔ mais hali ni ne ko ne tun bɛ yen ne ka kɛ ou bien ne kana kɛ a bɛ mun tiɲɛ ye koyi e bɛ n jɔ n ka gafe kunna ka n jɔ parce que dɔrɔn se b'i ye ka n bloquer ayi nin ye kabako da ye an ka taa Boubacar wala tɛmɛ yan bila Boubacar ne conseil des ministres awɔ ministre damaw de tun bɛ yen Boubacar ani jamana ɲɛma Boubacar a kɛra kunu i ma lafiya wa Boubacar o kɛnɛ kan min ye awa i k'a dɔn wulikajɔ ni cɛsiriw de kɛra min bɛ tali kɛ concours min n'o kɛra concours laban min n'o kɛra awa i k'a dɔn n'a bɛ tali kɛ fonction publique ale concours Boubacar awa i k'a dɔn maa minnu bɛ yen n'olu kɔni siga kɛr'u la n'a yira k'a fɔ k'u kɔni kɛra sababu ye yurugu ɲamili jugu Boubacar awa i k'a dɔn k'o ta ni ka concours in sɛgɛrɛ coronavirus wari min fana nana minnu fana kɛra sababu ye awa i k'a dɔn k'o wari k'o burute ka manjima Boubacar ni maa ninnu bɛɛ lajɛlen de awa i k'a dɔn faralen don ɲɔgɔn kan nin waati in na k'a fɔ ko ninnu bɛ awa i k'a dɔn baara la u bɛ nin jugujuguya kɛ u bɛ kiiritigilamaw bolo ka tila k'a ye k'a fɔ u bɛ t'u jɔyɔrɔ la Boubacar kalo sara u bɛ tila ka d'u ma ayi Mali gouvernement ko k'o tɛ ɲɛ koyi o de siratigɛ la Dawuda y'a jira k'a fɔ ko min ye awa i k'a dɔn ko ninnu kɔni siga t'a la ninnu ka wulili ani awa i y'a faamuya b'a la u ye tiɲɛni min kɛ Boubacar a bɛ tali kɛ ɲɔgɔn kan o ye jagoya ni fin de sabu min ye ORTM na ninnu ye tiɲɛni min kɛ awa i k'a dɔn jamana ɲɛmaa awa i k'a dɔn a ka ministre dɔ jamana bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a y'a jira k'a fɔ concours kɔni awa i k'a dɔn Boubacar a tiɲɛna concours in bɔra a ma pewu a ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ maa dɔw ka tiɲɛni u ka ɲagamu an'u ka yuruguyurugu Boubacar awa i k'a dɔn bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen coronavirus fana awa i k'a dɔn ni hakili b'a la o fana waati nana coronavirus waati nare wari mansera wa bi don min na i ko bi kiiri tigilamaw ka bolo kan awa i k'a dɔn min ye coronavirus wo fonction publique concours awa i k'a dɔn a bɔli wo maa fɛn fɛn kɛra a sababu ye n'olu b'a ko la a bɛɛ lajɛlen bɛ bolo la wa maa minnu fana don minnu bɛ
bolola jamana cakɛda dɔw de bɛ o cakɛla dɔw de don n'a ma ɲɛ k'a fɔ a b'o cogo la jagoya ni fin de don Boubacar aw ka dɔ fɛɛrɛ ani dabali ka kɛ min ye aw ka dɔ yɛlɛma ka don ko la o de y'a to kunu conseil des ministres ni maa min ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ a camanba de bɛ minnu wulila ka bɔ u jɔyɔrɔ la ala ni nin jugujuguya Boubacar o y'a sababu ye Dawuda Sangare min ye indépendant Boubacar nin y'a ka fasiri ye u ka bidon bɔli i bonya b'a la ɲɛma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye a bɛ kɛ sababu ye ne bɛ n bolo n b'a gosi ka don sɛbɛ n bɛ bɔ ni Mali flash ye maa min kumalen don a kɔnɔ o de bɛ tali kɛ Sidiso a y'a jira k'a fɔ ko min ye crise énergétique ɲɛma n'o bɛ kuranko gɛlɛya n'o o b'o o kofɔ ɲɛma ko jɔyɔrɔ kɔni ko dɔ bɛ ka fara o kan koyi yan ko an bɛ ka gɛrɛ waati la waati min o bɛ sunkalo o kofɔ sɛbɛnnikɛla ko a bɛ nin kana mun ye tile damadɔ bɔ ɲɛma i b'a ye k'a fɔ ko min ye kurantigɛ kɔni ne dɔ ma fara kan mun ye jamana in kɔnɔ foyi kɔni ko o ma bɔ a la sɛbɛnnikɛla ko gɛrɛdu mun ka kɛ ka na waati la waati mun n'a ka gɛlɛn jamana kɔnɔ kosɛbɛ n'o bɛ tali kɛ sunkalo la wa sunkalo ko a bɛna bɛn kalo ma kalo mun ne finini yɛrɛ kɔni ne a bɛ bɔ o de ye bɔli den da ye ɲɛma ko nin bɛɛ lajɛlen ye gɛlɛya ye fɛn mun n'a kɛlen bɛ ka malidenw k'u sɛbɛkɔrɔ siran bi sɛbɛnnikɛla ko a kɛra sababu ye min ye maliden caman de jɔyɔrɔlen don ɲɛma e ko mun ye ko u bɛna se ka a kuwa sɛbɛnnikɛla ko siga kɔni t'a la mun ye malidenw kɔni dangɛlɛlen don k'a ye k'a fɔ maa minnu n'o bɛ ka jamana mara bi n'o bɛ an ka wolomasiri tabaw ko fɔ ɲɛma n'o y'a sɔrɔ fɛɛrɛ bɛ se ka tigɛ mun ye gɛlɛya bɛ se ka furan cogo min na teliya la ɲɛma o fɛɛrɛ kɔni ko o tigɛlen tɛ fɔlɔ walima u ka bɔ ka fɛn fɔ maaw ɲɛna fɛn bɛ se ka faamuya cogo min na walasa maaw kan ka fɛɛrɛ kura minnu k'o bila sen kan kuranko gɛlɛya in maaw bɛ se ka bɔ a dala cogo min na u ka bɔ u ka kuma sɛbɛnnikɛla ko siga kɔni t'a la fasodenw an bɛ yɔrɔ min na komi bi u sɛbɛkɔrɔ jɔyɔrɔlen don kɛrɛnkɛrɛnnen na mun ye diinɛ mun bɛ yen n'an ko alisilama diinɛ ɲɛma olu sɛbɛkɔrɔ jɔyɔrɔlen don fo k'a fɔ ko u jɔyɔrɔlen don o sabu kɛ mun ye mars avril ale ye kalo ye an ka jamana kɔnɔna la ɲɛma tile a bɛ bɔ o de ye bɔden da ye tile a bɛ situlu k'o yɛlɛ o waati tile bɛ baliku don kulotɔ ye mun ye tile bolo wa a bɛna bɛn mun ye waati ma waati mun fana n'o bɛ sunkalo o kofɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn mun yɛrɛ n'o y'a gɛlɛya belebele yɛrɛ n'a bɛ maa minnu k'u sɔrɔ maa minnu bɛ yen n'olu si janfalen don kosɛbɛ ɲɛma i b'a ye k'a fɔ ko olu de bɛ gɛlɛya in a fanba kɔni ko siga t'a la ko a bɛ ko olu ta ye n'a fɔra ko kurantigiya ko o bɛ aw kan ɲɛma ko o waati fana na ko min ye tile a ka fari ɲɛma a na kɛ yɛrɛ ni da ye sɛbɛnnikɛla ko a du mɛn ni kana kalo damadɔ bɔ i b'a ye k'a fɔ ko dugujɛ ko mugan ni ta kurantigɛ baliya ye ko dɔ de bɛ ka fara kan ko foyi ko o tɛ ka bɔ a la dugujɛ ko mugan ni ta i b'a fɔ ko kunu kɔni ko o ka fisa ni bi ye sɛbɛnnikɛla ko nin waati laban in yɛrɛ la mun ye faso yɛrɛ kɔnɔna la yan kɛrɛnkɛrɛnna mun ye faaba ye n'o bɛ capitale ko fɔ bamakɔ yɛrɛ kɔnɔna la ɲɛma quartier dɔw bɛ yen olu ye tile kelen k'o dakun k'o kɛ ɲɛma mun ye kuran a ti u ka yɔrɔ la sɛbɛnnikɛla ko a kɛra sababu ye mun ye activité économique caman tun bɛ yen minnu sirilen don kuranko la n'a bɛ cakɛ minnu sigilen don kuranko la ɲɛma olu caman bɛ yen bi se tɛ olu minnu ye caman kɔni ko o sigira a sen sabara kan nka se bɛ minnu ye k'olu kɔni bɛ ka wuli ka jɔ k'o kɛ ɲɛma ka tɛmɛ ni baara ye dɔɔni sɛbɛnnikɛla ko ni kurantigɛ banbali mun n'a bɛ jamana kɔnɔna la yan ɲɛma maa si tolen tɛ ko a la koyi maa minnu bɛ a ka jan n'olu ye baarakɛlaw ye a ka jan olu tolen tɛ a ka jan fo ka taa fara mun ye hôpitaux kan n'o bɛ dɔgɔtɔrɔsobaw ko fɔ ɲɛma ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ k'u ta sɔrɔ a la a gɛlɛya laban min yɛrɛ n'o bɛ ka na k'e ko kuranko gɛlɛya ye f'a tigɛ kɛ sababu ye hali buruko dɛsɛ ka na n'o ye jamana in kɔnɔ wa sɛbɛnnikɛla Sidiso a y'a jira k'a fɔ ko mun ye nin kuranko gɛlɛya mun n'a b'an ka jamana kɔnɔ an bɛ waati min na ko bi ɲɛma ko nin kɔni ye ŋɔni ye filatila fanga nin y'u senkɔrɔla la wa ɲininkali to min a sigilen don Sidiso a ko fɛn mun kɔni o jɛlen don i n'a fɔ nɔnɔ kɛnɛ ɲɛma o de ye tiɲɛ don malidenw kɔni u datugulen o don k'i kɔni maaw kɔni ta kɛlen bɛ kulokɔrɔ ni kuma ye mun ye kɛrɛfɛ kuma ye ko nka ko siga kɔni tɛ fɛn mun na ɲɛma ko hali bi malidenw b'u k'a jira k'a fɔ o sabu kɛ n'i ye ɲininkaliw kɛ ka da sumusumuliw k'o kɛ ɲɛma ko hali bi malidenw ka dɛmɛ ani dɛmɛ ɲɛma ko a bɛ taa ka filancɛla fanga in ka a tigɛ o sabu kɛ u y'a dɔn k'a fɔ olu filɛ ka muɲu k'o kɛ malidenw filɛ ka muɲu k'o kɛ nin waati in na malidenw y'a dɔn k'a fɔ ko muɲu in tɛ falen foyi la e yɛrɛ kɔ don nataw la an ka jamana ale kɔnɔna la o de kama ko hali bi ɲɛma i b'a ye k'a fɔ ko min ye maliden fan caman bɛ yen bi u ka dɛmɛ ani dɛmɛ o bɛ taa ka filancɛla fanga maaw k'u sɛgɛrɛ ni kurantigɛ banbali kɔnɔna la hali bi o sabu kɛ o dɛngɛlen don k'a fɔ maa mun n'i ma bi gɛlɛya ye sini hɛrɛ e tɛ se k'o ye nafani filɛ nin ye an y'a sama ka bɔ sɛbɛn min na u k'a ma ko Mali flash Sidiso ale y'a fasiri i bonya o b'a la Boubacar arajo ye Nura FM ye laseli bɛ kɛ ka bɔ awa i k'a dɔn ko ɲuman ni wɛrɛ da la Boubacar min bɛ tali kɛ awa i k'a dɔn jalakɔrɔji o de siratigɛ la an bɛ a yira limanaw na k'a fɔ min ye sɔn tɔgɔ ngisɔn jamu nɛgɛjuru sira 76 33 43 03 Boubacar a bɛ kɛ sababu ye min ye awa i k'a dɔn an ka belebele n'o bɛ tali kɛ Fɔbugukaw ka dankɔrɔba n'o bɛ Mamadu Jara awa i k'a dɔn karamɔgɔ Madu Tuama Boubacar a bɛ fo ka waleɲuman dɔn kɛnɛ in kɔnɔna na min ye ne bɛ tilen k'o f'i ye a sɛgɛnna ka bɔ i la
la Bakari ni ye nembala ni ye bulungono ni denw ni ɲɔgɔn cɛ siga t'a la koyi Bakari ni Kouyaté Bakari tulu morceau ni bi sɔrɔ ye en tout cas Benja kɔni Bakari u bi sɔrɔ ye o de siratigɛ la min ye away ka dɔ Fobakaw ka belebele Mamadou Jara kuna wolo Mamadou min ye away ka dɔ ɲɛta Mamadou min ye away ka dɔ ka se ka wuli ka jɔ ani cɛsiri kɛ ka maaw lafiya Mamadou karamɔgɔ belebele Bakari filɛ ni ye Nafaji kaburudo kɛrɛfɛ siga t'a la ni ma Fobugu Mamadou ni ye ale ko fɔ an ko ten sa n ko mun ye ka bɔ a la o man gɛlɛn nka k'a ye ɲɛma o de ye ko gɛlɛn ye maa mun n'a y'a min si fɛ k'a salo bɔn si fɛ ni ko Fobugukaw ko Mamadou an bɛ don min na ko bi ala gidolo tɔgɔ minnu bɛ yen ɲɛma ni mori kamalenw b'a fɔ a ma tara fatayani a gindo bɛ cɛ min bolo an ka ma Mamadou n'ale y'a kɛ ɲɛma kun faya kun wuliba don dɛ waati mun kalama ɲɛma maa minnu bɛ yen nin waati in na ko u muso murutilen d'u ma walima e cɛ de murutilen d'u ma ala Fobugu Mamadou ɲini ayi kana sigi a la est-ce que yɔrɔ dɔw kɔni ta olu bɛ gɛlɛya kɔni kan bi wallahi ni muso murutilen don walima cɛ murutilen don ɲɛma safinɛ ko in kɔfɛ Fobugu Mamadou wele a banna ayi o dalilu fana bɛ n bolo kana sigi n bɛ fɛ ka nin digi bɔ yen n dɛsɛlen bɛ ka a sibiri fɔlɔ a bɛ taa wallahi Fobugu Mamadou ɲɛma maa minnu bɛ fɛ k'a lasɔrɔ a gosi dɔrɔn 79 85 85 41 ayi Bakari bila k'i kɔni ye safunɛ ye o kɔni diɲɛ don o don maaw bɛ a kibaruya di k'a ka safunɛ Bakari ko wulibali a ti kɔrɔbɔ safunɛ y'i ko n'a ye siɲɛ kelen a banna n'Ala sɔnna e bɛ safunɛ bɛɛ bila a banna a bɛ komi safunɛ ordinaire o i ko n'a ye k'i kan ka buga Ala ka ni safunɛ a banna Bakari awa i k'a dɔn an bɛ Mamadou fo Fobugu 79 85 41 kuma ɲɛna o tɛ wulibali don a kɔrɔbɔ dɔrɔn wa min y'a diya ni i ye min fɔ ni o tɛ yen n'a tɛ se o la a b'o f'i ye n ko de ye ko mɔriya yɛrɛ ye o de mɔriya yɛrɛ o de dɔnni dɔ ye n wele ko k'a ɲininka ɲɛko la ne y'a ɲininka ko ale bɛ siran fɛn kelen min ye o ye ɲɛko ye ale ɲɛko la ale dati d'u la o n k'a banna a banna te Zara jama ka préféré wa ni deuxième ye a bɛ maa fari fundi a banna ka hakili k'o lafiya walayi Bakari nin fiɲɛ bɔra mini fiɲɛ duman jan dɔgɔkɛ bɛ Segu ta ni Muti ta ni Kulukoro ta ni Kucala ta ni Baɲangara ta ni i y'a faamuya b'a la diɲɛ bɛɛ kuru kara ɲɔgɔn na Kulukoro jan dɔgɔkɛ félicitations Jibi ye denkura sɔrɔ a kɛra Jibi Sakɔ Jibi denkura sɔrɔla wallahi e cɛ ne kɔrɔkɛ ninnu tɛ sunɔgɔ sa i y'o fana fɔ komi ne dɔgɔnin don ne mɔdɛra n san bɛna k'o fɔ e y'o fɔ ne min dɔgɔnin don ne ma sɔn ka fɛn min fɔ e y'o fɔ e a tilela na i y'a fɔ n k'a tilela na i k'a kisi na e Jibi wala Jibi bɛ sanga mun kɛ Jibi ne suma de ka kan Jibi bɛ sanga kojugu walayi e bɛ bɔ debi sɔgɔmada fɛ wagati dɔ la a bɛ don su fo dugu tila ɲɛma kuma kɔni a fɔ man di nka mɛ b'a Jibi fo k'a wali ɲuman dɔn a bɛ dugawu kɛ sanga ani waati kosɛbɛ k'a ni baara Bakari Kulubali kɛ Sulemani Kulubali e y'a fɔ a ye ko kelenw tɛ k'a ka bɔ fili la min ye awa i k'a dɔn ma se Bakari o bi faamuya kana bɛɛ gosi bile kelen na n ko maa bɛ ba i ka sababu kunna ten voilà kuma ɲɛna kuma ye ten de Maman Touré Bakari a kuma bɛɛ kosɛbɛ n'o tɛ i ka cɛ yɛrɛ karokɛ ni martolo don a jumɛn don ɲɛma ala n'a ka tile journée bɛɛ tiɲɛ n bolo mais est-ce que réellement ça va a kan ka furakɛ don ça va pas dɛ non a kan ka furakɛ de parce que ne yɛrɛ y'a ka fɛn dɔ suit Salifu ninnu ka débat n'a kan ka furakɛ sa a kan ka furakɛ tiɲɛ yɛrɛ la kana mais ne tɛ jigin ale la dɛ n fana bɛ jigin Salifu ni Sira n bɛ jigin olu la kuma dɔ koyi ani cɛro ninnu bɛɛ parce que problème ye min ye ninnu ye média baw de ye c'est-à-dire niveau bonyana mɔgɔ dɔw ka considération ma quoi kosɛbɛ bon i b'a dɔn tile bɛ guwana pour rien ɲama fɛn min yɛrɛ ne tɔɔrɔ ko in kɔnɔna la il faut pas donner l'occasion à tout le monde ka ko dɔn parce que problème ye min ye oui c'est que les gens oublient parce que u bɛ ka bɔ ni Mali image voilà c'est que les gens oublient mɔgɔ min bɛ kuma a bɛ kuma Mali de tɔgɔ la Mali image de bɛ ka bɔ ne Mali cadre ba dɔw bɛ Côte d'Ivoire oui wallahi a dɔw ye n wele ka nin problème soulever n ye a ko avant que finale ka tan oui olu ye problème min sɔrɔ ala ni petini ka kuma y'a sababu ye ala dɔrɔn de b'a dɔn ala b'a dɔn olu ye ko bɛɛ kɛ ka Ivoirien fɛ k'a yir'u la k'a fɔ ça n'engage que lui kosɛbɛ ko non ko malien do a kumana Mali autorité ma fɛn fɔ maa si ma kuma donc n'olu ma kubuta ni ko n'olu ma kubuta ni min mana bɔ a la mais a bɛ gɛlɛya dɛ ça il faut le dire mais u ye kubuta ala farala an kan ɲɛma ça il faut le dire a bɛ gɛlɛya fo ka fɔ k'a tun bɛ gɛlɛya donc des choses qui engagent donc des Maliens surtout à l'étranger an ka n'olu kɛ tulonkɛ ni ɲɔgɔlɔn ko ye sa nin tɛ tulonkɛ ko ye dɛ
autorité bugu sigi k'a lajɛ ɲɛma nin tɛ kulonkɛ ko ça faut le dire. C'est-à-dire il est temps que fɛn dɔw ka dabila bi quoi. Voilà. Wallahi. I tɛ kulonkɛ ko ye dɛ. Parce que ni min filɛ nin ye a tigi ye n wele a ko n ma ko karisa a y'an sama ni duwawu ye. Mais c'est ça. Wallahi Mali tɛ ka jouer mais Côte d'Ivoire. Ni Côte d'Ivoire ni Côte d'Ivoire cira. Là. Nin cɛ nin ka kuma bɛ kɛ. Hali n'o y'a sɔrɔ a nɔ ko a tɛ se ka kɛ yɛrɛ kuma ye k'a fɔ a nɔgɔ ka y'a la. Donc tuma dɔ ni Ivoirien y'u funtɛnnen don u tɔɔrɔlen don u bɛ wuli ka bɛn nin ta mɔgɔ dɔw de bɛ k'a sababu ye quoi. C'est ça. Mawudu don. F'a ka dabila de. Et puis. Hein? C'est pas bon franchement. Non. Ko ɲɛma n'u ko k'u bɛ bɔlɔlɔ sanfɛla kɔni saniya a tɛ saniya abada ka nin n'a ɲɔgɔnna to a tɛ saniya ten dɛ vraiment an k'o fɔ ɲɔgɔn ye maliyɛn an bɛɛ de ye maliyɛn ye n'i k'i bɛ maliyɛn kunnafoni di ye tiɲɛ ye n bɛ nin dɔn n bɛ se nin na o ye tiɲɛ ye mais fɛn dɔw fana bɛ yen olu bɛ ka gundoli i b'olu kɛ i kelen na mais réseau ye fɛn min ye bi a bɛ kɛ ka tiɲɛni kɛ a bɛ kɛ ka dilanni kɛ bon n'a tiɲɛni barika nana k'a bɛ bonya sa ni Mali yɛrɛ ka barika tɛ a n'a ka duwawu tɛ ni ko in kun tigɛra da wɛrɛ fɛ sɛn b'a sɔrɔ an bɛ sira wɛrɛ kan dɛ. a wulibali don ko sabu kɛ ɲɛma n bɛna mun f'i ɲɛna suba ka fisa suba kan fɔla ye ko n y'o de ye o suba ale ka fisa suba kanba fɔla ye walayi de y'ala ye n y'o de ye n bɛ ka kuma nin jamana bɛɛ de tɔgɔ ye bɛɛ sigilen bɛ k'a lajɛ mɔgɔw bɛ yɛlɛ k'a fɔ ko c'est vrai a kunkolo ma ɲi a man kɛnɛ il est malade gravement même mais u kɔni sigi k'a lajɛ u kɔni sigi k'a lajɛ u kɔni sigi k'a lajɛ dɛ n'u sigi k'a lajɛ ɲɛma a bɛ gɛlɛya dɛ. Ala k'a ni sama bɛn. awɔ Boubacar o kumana sa an bɛ taa an da ye ladilikan ye maa si juguya t'an kɔnɔ bɛɛ k'i ka baara kɛ bɛɛ k'i ka kɛta kɛ wala jamana denw bɛ lafiya jamana yɛrɛ bɛ lafiya Boubacar min ye awɔ i k'a dɔn Mahamani Ture ale fana kuma bɛ sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an k'a ma ko Nouvelle Horizon Boubacar Nouvelle Horizon min ye awɔ i k'a dɔn mandat d'arrêt international Boubacar a dan bɛ maa dɔ kan awɔ i k'a dɔn boli biribiri a b'o la a kɛn bɛ ka t'i sɛlɛ ka t'i daga yɔrɔ bɛn yɔrɔ min ma a bɛ kɔnɔwari ko fɔ Cɛman Ibel Kulubali a kun da delen don nka sisan sa kuma olu daminɛna Boubacar a kumara n'i ye jateminɛ kɛ mandat d'arrêt international awɔ i k'a dɔn dara kalo tile 28 n'o ye juillet kalo ye san 2022 Cour suprême olu y'o da awɔ i k'a dɔn Cɛman Ibel Kulubali n'a ɲɔgɔnna caman sabu min ye awɔ fɛn dɔ bɛ yen n'o bɛ affaire dɔ ko fɔ n'a bɛ wele ko Paramount ni hakili b'a la a bɛ tali kɛ équipement militaire dɔw kan n'o ye sɔrɔsiw ka minɛnw ye sariya sunba dɔw tun bɛ yen n'o taara a bɛ waati jan bɔ n'o bɛ wele ko orientation loi d'orientation et de programmation militaire l'OPM Boubacar o siratigɛ la o tun bɛ ɲɛsin maa min ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min bɛ yen n'a kun ɲɛsinnen bɛ an ka défense ancien combattant ma a bɛ Cɛman Ibɛri a b'o ko fɔ Cɛman Ibɛri Kulubali nin Kulubalikɛ nin Boubacar a kɛn bɛ ka boli biribiri a kɛn bɛ k'o dabɔ boli biribiri awɔ i k'a dɔn a y'o dabɔ ka t'i sɛlɛ yɔrɔ min a bɛ Kɔnɔwari a b'o ko fɔ a ko ale kɔni bɛ dabolo min kɛ i ko bi waati tɛmɛnenw na a y'a jira k'a fɔ ko ale ye maa min n'o dɔnnen don fasoden ɲumanya sira fɛ ale ye politique maa ye wa ale yɛrɛ fana ye jɔyɔrɔbaw ale y'olu sɔrɔ jamana in kɔnɔna na o kumana k'a fɔ ale bi mɔlɔntɔ k'i sen bɔ an ka kiiritigilamaw bolo Boubacar k'o tɛ ale Cɛman Kulubali ye Cɛman y'o fɔ octobre kalo tile 10 san 2021 nka o su ma k'o dugumajɛ Cɛman filɛ nin ye tuguni ka kuma wɛrɛ fɔ ka yɛlɛma don kow la koyi Cɛman Ibɛri Kulubali awɔ i k'a dɔn a ye kunnafonidila dɔw a ye olu y'a bisimila Boubacar a kumana o kɛnɛ kan a y'a jira k'a fɔ min ye awɔ i k'a dɔn ale bɛ don min na i ko bi ni ko kun bi kɛ a kɛcogo ɲuman na Boubacar ale kun ti boli k'a ka jamana to a ko nka ni maaw b'i juguya la Boubacar o bi fɛn jugu bɛɛ kɛ k'i ka kiiri yɛrɛ tigɛ i ko kunnafoni siraw fɛ ka tila tuguni k'i condamné o kunnafonidi sira kelenw fɛ Boubacar k'o ye fɛn ye fɛn min n'a bɛ maa jɔrɔ Cɛman Ibɛri Kulubali ale kun ye ministre de la défense ye ani ancien combattant a ko bɛɛ tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen min ye Cɛman ye a ko awɔ i k'a dɔn an bɛ don min na i ko bi ministeriya bɔlen kɔ ale ye chef d'entreprise ye jakɛyɔrɔ de b'ale bolo o kumana ale yɛrɛ ka jamana wari sɔrɔ k'a fɔ ale ye jamana wari ta k'a fɔ jamana wari o dira ale ma Boubacar o ma sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ale kelen kɔ ministre ye o kumana a y'a jira k'a fɔ ale ka taali min filɛ nin ye n'ale bɛ cɔnjɔlɔ na ka boli kɔsɔkɔsɔ Boubacar dɔwɛrɛ tɛ koyi min ye maracogo min bɛ yen bi ani kocogo minnu bɛ yen bi k'o de y'a to ale taara o kumana sa k'a fɔ maa minnu bɛ yen ka ale bɛ na ten ka na awɔ i k'a dɔn olu k'ale bisimila yalima ka n'a yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ don galama na ka n'a yɛrɛ ka diɲɛlatigɛ don bɔgɔ la Boubacar k'ale t'o kɛ dɛ ni maa min bɛ yen n'i ye kiiritigɛlama ye ale dogolen tɛ dɛ k'ale bɛ Kɔnɔwari ni ale a siga kɛn b'ale la ko tiɲɛni kɛra ni min bɛ se ka taa ale ɲininka ale hakilinata ye min ye a n'ale fɛlata ye min ye Boubacar k'ale b'o fɔ. Caman ma kuma walahi a ma kuma. Ɲama ma kuma k'ale b'o fɔ dɛ.
ama dila kana ama kuma wallahi an bɛ cɛman deli a kana yayiwa a kana Boubacar an bɛ deli o kuma na sa ɲɛnafin min mɔdenw na i kana cɛman Hubert Kulibali a ko an bɛ don min na i ko bi ko awa i k'a dɔn k'a fɔ ko ale de bɛ na ka n'i yɛrɛ di kiiri tigilamaw ma Boubacar k'ale tɛna a yɛrɛ saraka dɛ je le ferai jamais tɛ Samu Kulibali tɛ wele k'ale tɛna a yɛrɛ saraka dɛ i kɔrɔkɛ masa ko a la vie humaine est sacrée o kumana ko ala ye ni min d'i ma maa si man k'o labila ten k'a labila ten fo kɛ a ye k'o ti kɛ dɛ fo ka diɲɛ wuli ɲama fɛn o fɛn n'a b'i kunu kana sɔn a k'i nɛmu cɛman ka teli cɛman ka teli koyi Boubacar ne cɛman Hubert Kulibali Hubert a ko awa i k'a dɔn ale kɔni dan b'a la k'a fɔ awa i k'a dɔn ko min filɛ nin n'a bɛ ka fɔ Boubacar ale nɔ t'a la o tuma a y'a jira k'a fɔ min ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen a kana kɛ a k'ale nɔ t'a la dɛ a ko awa i k'a dɔn o tuma ale ti jɔrɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ale ti jɔrɔ ale ti siran awa i k'a dɔn kiiri tigilamaw ɲɛ nka kiiri in bɛ ka taa cogo min na bi awa ye n'i k'a dɔn k'a fɔ ale ɲɛ bɛ kow la cogo min Boubacar ko ale ka hadamadiyɛnatigɛ ka gɛlɛn a ma koyi ale tɛna ale ni in ka d'a ye dɛ a kana sa foyi tɛ yen n'i jɛlen don na foyi tɛ yen na i ɲɛnafin min mɔdenw na a ko n'ale tun b'a dɔn ni affaire in k'a fɔ ko affaire in bɛ tranché a tranché cogo ɲuman na Boubacar k'ale ti taa koyi k'ale tun bɛ na hakilina jiginna cɛman Hubert Kulibali mandat d'arrêt bɛ a kɔ kan Boubacar kabiri juillet kalo tile 28 san 2022 i k'a dɔn hali bi cɛman tan bɛ kɔsɔ cɛman Hubert Kulibali tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Boubacar min ye i k'a dɔn maa min bɛ n'o bɛ i k'a dɔn Bubu Sise ko fɔ Boubacar i k'a dɔn mandat b'a fana kɔ kan Mamadou Jara n'o b'a wele ko Igor Jara mandat b'a fana kɔ kan ale ni i k'a dɔn BMS ɲɛmaa kɔrɔ n'o bɛ Babaliba ko fɔ Boubacar mandat bɛ o fana kan min ye i k'a dɔn Fasiridu Mahaman Touré Nouvelle Horizon ka bidon bɔli i bonya b'a la bonya diyara ne ye k'a tɛna k'a tɛna dɛ k'a tɛna dɛ a tɛna koyi ayiwa an bɛ dugawu wallahi a bɛ ɲɛ a bɛ ɲɛ k'a tɛna dɛ a bɛ ɲɛ bon cɛman ko a tɛna a tɛna dɛ wa a dun tɛna dɛ wallahi Kulubalikɛ taara koyi a taara sɔgɔsɔgɔ n'ale de ta teliyara ni bɛɛ ta ye cɛman nali kɔni a ti bali aw bɛ bali aw de la o a ti bali aw na Kulubalilaka tɛ yan aw bali la la ilaha illallah rasulullah aw bali la ayi fo ka diɲɛ wuli ala Kulibali do koyi siga min ɲina cɛman Hubert Kulibali ayi siga kɔni t'a la Kulibali do boli kɔni taali kɔni Sambu i tɛ se ka foyi foyi walayi cɛman taara wa a kalikan ye min ye bi k'ale tina walayi n'o tɛ maa caman a ko bɛ jɔlen ɲɛ b'a la ko cɛman na a ko n tina cɛman na n tina n tɛ cɛman tina dɛ a tina y'a taale de koyi n'o tɛ maa caman taara aw nana o u taara ka na olu taara olu nana cɛman tina dɛ a bɛ Côte d'Ivoire man ko k'ale n'i ka gɛlɛn a ma ne yɛrɛ di saya ma cɛman ko a tina dɛ ha Kulibali siga t'a la Kulibali cɛw i ma foyi kɛ ni fa tiɲɛ tɛ abada awɔ o tɛ tiɲɛ i bɔra minnu na i y'olu ladege bitɔn fila dama ma boli jɔn bitɔn Kulibali a kɛra ɲɛna bitɔn ma boli sa Kulubalilakaw bɔra ka bitɔn ka histoire fabriquer ka n'o f'a ye e b'a kalama nka jɛ ti histoire minnu kalama kana n'o f'a ye koyi bitɔn ka histoire fabriquera de ala bitɔn ka histoire a fabriquera bitɔn bolila a bɛɛ bolila Kulubalilaka si tɛ yen min ma boli jɔn kuma cogo dɔn i kuma cogo dɔn dɛ n buramuso ye Kulibali ye voilà i b'a kalama i bɛna fɔ a ye i bɛna taa fɔ Gafujɛma ba ye ko depuis le nouveau procureur il est ko n bɛ Kulubalilakaw kan bon ne ye mun de fɔ sisan min bɛ se procureur sira ma il est Kulibali est-ce que ne ka fɛn bɛ yan min bɛ se procureur sira ma sisan bon ne Kulibali bɛɛ de bɛ ɲɔgɔn na dɛ oui mais il est Kulibali a banna et ça s'arrête là ne ma fɛn wɛrɛ fɔ k'a bɛ min kɛ o yɛrɛ a bɛɛ ma boli procureur Kulibali a ayi bon Kulibali kɔni cɛ ma bolila mais a bɛɛ ma boli dɛ n'o bɛ yan a bɛɛ ma boli a bɛɛ tɛ boli dɔw bɛ yan ayi Kulibali u ti boli procureur Touré fɛn de tɛ yan Kulibali tɛ yan procureur Kulibali min bɛ yen sisan awɔ cybercriminalité cɛ de yan awɔ ne ye min fɔ a y'a mɛn o e mun fɔ sɛgɛn ka kura ye u ti boli o Kulibali bɛɛ ti taa koyi cɛman de bolila n'o tɛ Kulibali de bɛ wele ko maafa donso olu ye cɛfarinw de ye a banna voilà ala koloti nɛnɛ ko a ti yɛlɛma Kulibali ye cɛfarinw de ye a banna Kulibali maafa donso Sambu i Dansoko a banna Adama Kulibali procureur i ni ko Dansoko Dansoko
Isa. Ciao. Ati taw ka koyi baba ite ko nun dabla réseau sanfɛ u tɛ fiso ko dɔ réseau in kan koyi a ye ɲɔgɔn sɔrɔ so an bɛ ko nun kɛ mais réseau sanfɛ u to ay kana kɔrɔbɔ a kana ko kɛ dɛ an fiso tɛ baba procureur k'ani ko Kulubali Dansɔgɔ k'ani ko walayi Kulubali olu ye min kɛ jamana in kɔnɔ o ma dogo koyi a ya ma dogo k'a daminɛ Segu mara ka ti fo Soni Alibɛri ka dugu ka na i gosi fo hi u y'a bɛ minɛ u ye kɔlɔkɔlɔ kɛlɛ kɛ ka sebaya sɔrɔ wallahi a mayiga a to yen u ti dimi o wala a ɲɛna ti dimi Kulubali ti dimi ɲama mun ye foli an b'a lase hali bi kanubaw ma ni manko min ye an ka fɛnitini sɔngɔba ye n'o bɛ bada maître Mamadu Gaba o tuma na Gaba kɔgɔ bɛ cogo di Gaba tunnen b'an na o n y'a ye sisan a bɛ yan Gaba bayi sanfɛ a fɔ Gaba ye ko s'il connaît pas l'histoire de Kulubali a ka na n b'a fɔ n'a ka tɛ dibaden k'a daminɛ Kayi fo Tawudeni Kidal u ye min kɛ n b'a bɛɛ fɔ a ye wallahi ala i bɛ nin dɔn i bɛ nin histoire dɔn Mali bɛɛ Kulubali ma nɔgɔ cɛfarinsiw procureur de ye Adama Kulubali ye ale de don olu de don e cɛ a tɛ yɛlɛ Adama Kulubali non Adama ma nɔgɔ cɛ i fana kana dɔ siran sa non Adama ma nɔgɔ non mais i fana sa mais ne kuma minnu fɔ ka tɛmɛ fɛn jugu b'a la e mun fɔ wa bon outrage au magistrat que dɔ b'a la wala a t'a la ala cɛ o t'a la o t'a la ne hakili ko dɔ kan a ka la a t'a la bisimila an ka taa ɲɛma bɛ taa télé la radio Nura FM ye 94.4 tɔmi murumuru 5 minnu ye an bɛ laseli kɛ nin waati na ka bɔ Jalakɔrɔji Koɲumani ale wɔrɔda la 76 33 43 03 ɲɛma kulon ale tɛ sɛbɛ sa ne bɛ n bolo n b'a kari ka don le forêt ma sɛbɛnnikɛbaa tɔgɔ de AD ko min ye Kati sugubulon kɔnɔ la bi ɲɛma k'i son père e cɛ baba ye ma nɔgɔn koyi tɛ yɔrɔ fɛn ye koyi ye ma nɔgɔn dɛ wallahi ala yɛrɛ de ka k'i kisi an bɛ ka don waati minnu kɔnɔna la a ka ɲi sa i ka fasiri ta e filɛ nin ye dugutila de ye n'i tora ka taa i ka fasiri fɔ dɔrɔn n'i tora ka taa o waati la dɔrɔn mars ni avril parce que wagati man gɛlɛn ko in na k'o bɔ quoi n'i tora ka to o kɔnɔna la dɔrɔn a bɛ gɛlɛya na mun gɛlɛya an ka taa baba bete bɛ k'a tɔ bɛɛ juguya o ɲɛma ala cɛ surtout nin waati in ma ɲi dɛ ayi ko nin ma ɲi mars ni avril ɲɛma n'i bɛ waati ala k'an kisi Kulubali a ɲɔgɔn tɛ yen o ayi ko Kulubali ɲɔgɔn tɛ yen ko le champion de mɔgɔ sɛbɛba mɔgɔ ma don koyi a banna bawo ka dossier ninnu fana a bɛ sinankunya tulonkɛ dɔn a b'a dɔn ne ma kojugu fɔ e cɛman cɛ bolo walayi cɛ ni ala na kɛra cɛ ye kojugu kun yanfa de ni ala cɛ ye kojugu kun yanfa e bɛ tasuma suruku de e kan ka fɛn min kɛ tasuma fa la e b'o tɔ suruku ayi an tilala ko la ko banna o ko banna o ka cɛman cɛ bolo de a ka ɲi sa cɛman cɛ bolo jamana in kɔnɔ n k'a ka ɲi n'i y'a ye bɛ nin bɛɛ la n'i y'a ye baba bɛ nin bɛɛ la hali bi fisɔn ko kuma na hali bi o ma deli k'a wele a banna ni ala cɛ baba o ma deli k'i wele o ayi o ye ne wele don min o ni bi tɛ kelen dɛ walayi o y'a sɔrɔ n bɛ taa kurusi kɛnɛ dilan a banna soboli tun bɛ kɛ a kɛra ten ne bɛ taa soboli commandeur kɛ dimanche o dimanche a banna 15 000 francs bɛ di yan n b'a signé dɛmɛ an ka maa ninnu bila a la koyi 15 000 francs bɛ di yan Yusu n b'a signé 15 000 3 so kurusi kɛnɛ ɲagamili kow nana wuli ka kow ɲagami fo ka na tribunal taga ni fɛnw bɔ a la ala don kelen ne bɛ n ka o y'a sɔrɔ ne bɛ bɛnkan na ne bɛ n ka kow la dɔrɔn dɔ sinna ka ne wele ka n da n tɔgɔ ma ka n fa tɔgɔ fɔ ka n ba tɔgɔ fɔ ko o bɛɛ de ye ne ye wa n ko ko ne ka na i ka na na yan yɔrɔ jumɛn ko ne taara ko n'i donna i ka adresse ta i ka adresse ta a banna a don ma diya koyi a ti diya ne ye gafojama wele n k'a ka complet 2 passé a ka hakili to denmisɛnw na a ma nɔgɔya koyi a ka hakili to denmisɛnw na walayi ani ala cɛ ne taara cɛw n taara ka t'u sɔrɔ yen u ye n sigi bureau dɔ kɔnɔ a climatisé don kabako da ala wa bureau in foyi t'a kɔnɔ ordinateur de kelen kɔ
u bɛna munumunu u b'i fɔ u bɛ taa u b'i viré yɛrɛ hali u ka sira t'i la. O y'a sɔrɔ mun ye subahana mansin b'u bolo o mansin tilalen don. Ala farala ne kan koyi ne ta kun tɛ ko gɛlɛn. O y'a sɔrɔ o tilali ya client fan bɛɛ la. Mais ne ça fait yanni u ka na. Climatiseur bɛ yen. Ala mais Kleenex paquet 2 ne y'a bɛɛ ban. A ye ŋɔn ɲigini kɛra. Funteni. Fini jiginna o. Fini jiginna sen fɛ. A kɛra dɛ ne wulile ne kun ɲɛ bɛ. Ne kɔni ye fini a ko. Samara kɔnɔna ji kun ka ca. Ji kun b'a kɔnɔ dɛ. Nka bɔra fa. A ma nɔgɔya dɛ. Yen ma ɲi koyi. Yen ma ɲi. Ala yen ma ɲi. Ji kun b'a fɔ koyi. Ne bɔlen yugu feerela dɔ ɲini ka pandɔrɔ kelen san. Tɛ se ka don so ta. Maa ninnu ma ɲi koyi. Ma ɲi dɛ. I bɛ maa caman ye cɛya kan fɔ la. Walahi ala ka wallahi wa ɲɛma. U b'a da maa o maa la siga t'a la i nɔ b'a la. Boubacar an k'a kun cɛ cɛw. Awɔ an bɛ taa. An ka taa teliya la. Ɲɛma an bɛ taa mun ye Kati sugubulon kɔnɔna la nin waati in na. Mun ye fɔrɔmu u kumalen don mun ye AD. A y'a jira k'a fɔ ko mun ye kɛmɛgana ni ɲɛma k'o kɛlen bɛ fɛn mango ye bi. Jagokɛlaw bolo Kati sugubulon bɛɛ lajɛlen o kɔnɔ. Sɛbɛnnikɛla ko mun ye kɛmɛgana ni n'a b'i bolo bi Kati kɔnɔna la. A ɲɛma ko a duni a bɛ gɛlɛya i bolo kosɛbɛ. A ko kun jumɛn de la. Sɛbɛnnikɛla ko k'i bɛ na ye k'a fɔ ko mun ye jagokɛla bɛɛ lajɛlen bannen don kɛmɛgana na mun ye Kati mara o kɔnɔna la. Bɛɛ lajɛlen bɛ k'i yɛrɛ ɲininka kun jumɛn de la u bannen don a la. A ko jagokɛla dɔ bɛ yen n'o bɛ AD o kofɔ. Ale kɔni ye mun ye fɛn fɛrɛla ye mun ye Kati sugubulon o kɔnɔna la. Ale y'a jira k'a fɔ ko nin gɛlɛya n'i y'a jateminɛ k'a lajɛ. Olu m'a sɔrɔ dɔwɛrɛ fɛ ko sabu kɛ waati tɛmɛnenw na ale ye kɛmɛgana in ka a mara. Ko ka taa se mun ye 5000 ma kɛmɛgana 5000. A ɲɛma ko a falinin ko a kɛra ale bolo gɛlɛya belebele ye. Ko a ma ɲɛ mun kɔ k'ale nana fɔ Bamakɔ yan ka sɔrɔ ka na a falen. Ko sabu kɛ ale ka fournisseur yi o ɲinina ale la ni ka a falen. Ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko a tɛ minɛ olu bolo. Ko kun jumɛn na ko ale fana ko olu b'a minɛ. Olu kɔni ko u tɛna minɛ abada. Ko ne tɛ ko jɔn de bɛ yen ko wari kɔni ko a ma di o ye. Mugu den man di jɔn ye diɲɛ kɔnɔna la. Ɲɛma nka n'i ye maaw bannen a la. A ɲɛma ko siga t'a la ko dɔ b'a kɔrɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko mun ye dɔw yɛrɛ fana y'a jira k'a fɔ ko hali olu taara ko bangiw la. Ko mun ye bangi dɔw fana ko olu bɛ ka ban a la koyi. Ko k'o sabu kɛ ko kɛmɛgana ko a sinen don. K'a bannen don pewu. Ɲɛma ko bangi dɔw fana ko olu bɛ ka ban a la. Sɛbɛnnikɛla ko mun ye jagokɛla dɔ fana y'a jira k'a fɔ. Ɲɛma ko olu tɛna sɔn abada ni ka kɛmɛgana ka a minɛ bilen koyi. K'o sabu kɛ wari ka di u ye tiɲɛ ye. Nka n'i ye wari minɛ n'i t'a ta yɔrɔ k'o sɔrɔ maa tɛ sɔn a la e bolo bilen. A ko n'i y'o minɛ o y'i kɛlen k'i mamuso k'o minɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko in kɔni k'a bɛ cogo min na k'a gɛlɛyalen don nin waati in na Kati kɔnɔna la. K'o sabu kɛ hali min ye Kati autorité waati tɛmɛnenw na olu ye wulikajɔ k'o kɛ. Ka sensibilisation baaraw k'o kɛ. Ka maaw la kunnafoni walasa u kana se ka ban cogo si la ka kɛmɛgana ka a minɛ. Nka o n'a ta bɛɛ ɲɛma ko siga t'a la ko a gɛlɛyalen don dɛ. K'o sabu kɛ mun ye sugubulon kɔnɔna la ko jagokɛlaw n'o bɛ commerçants kofɔ. Olu caman de bɛ bi an bɛ waati min na ko bi. Olu kɔni sɛbɛkɔrɔ bannen don a la. N'o bɛ kɛmɛgana o kofɔ. Jango n'a sinen kɔni yer'i bolo. A ɲɛma i laban kɔni n'a kɛ mugu ye k'a k'i koliji la. Nafolo filɛ nin an y'a sɛbɛn ka bɔ sɛbɛn min na o de bɛ forum kɔfɔ. AD ale y'a fasiri i bonya o b'a la. Boubacar kɛmɛgana n y'a kibaruya mɛn fana. Ba kɔfɛla in na yɔrɔ dɔw bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Hôpital du Mali fanfɛla in na. N y'a kibaruya mɛn k'a minɛli k'a ka gɛlɛn yen kosɛbɛ. Mais an bɛ min fɔ limanaw ye. Kɛmɛgana yɛrɛ dɔrɔn tɛ. Ni wari tiɲɛna ka se hakɛ dɔ ma a minɛli ma nɔgɔn. A ma nɔgɔn dɛ. Kɛmɛgana bɛ minɛ dɛ. A bɛ minɛ. N'a sinna ka se hakɛ dɔ ma. Boubacar n'i tɛ sifuru ye n'i tɛ fɛn wɛrɛ ye a ka gɛlɛn. O y'a ko wɛrɛ ye. Mais kɛmɛgana kɔni fɛn t'a la. K'a ti minɛ. A Boubacar o ma fɔ an ye fɔlɔ dɛ. An m'o kibaruya mɛn diɲɛ fan si fɛ. Mali fan si. Ayi. Donc il faut que mɔgɔw k'a dɔn sariya ma bɔ min ye kɛmɛgana minɛli bali. K'o sabu kɛ BCEAO de bɛ se k'a jira k'a fɔ k'a dabila la pewu. Voilà. Donc an m'o sariya mɛn. An m'a ye. An m'a kibaruya mɛn. A ti. Donc ka wuli dɔrɔn ka kiiri tigɛ i yɛrɛ min ka di i b'o kɛ. U ye nin kɛ bitukɔnɔ na yan. O fana n'a sariya don dɛ. N'o tɛ a ma fɔ ko kɛmɛgana ti minɛ. Kɛmɛ ye wari de ni min t'a ka kɛmɛgana fɛ. A y'o fara ɲɔgɔn kan k'u d'a ma. A y'a fara ɲɔgɔn kan a kana n'a ye. An b'a minɛ. A banna. A banna. Ala k'a ni sa an ti don kɛmɛgana jago la. N'a b'i bolo i bɛna n'a ye bɛ 40 d'i ma kɛ ou bien 20. Ale na taa n'a ye ma. Ah oui, ne b'a minɛ. Ne b'a c'est ɲuman don koyi. C'est un bon projet. Ah tɛ kɛmɛgana jago ya. Commerçant import export. N'a b'a bolo a ye nana ye a bɛ fitiri d'i ma. Ayi o ka ca. O ka ca.
ala ka ni saba bɛɛ nka hali bi an b'a fɔ autorité na u ka sensibilisation kɛ a ko la walasa min faamuyaliw bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na. Boubacar awa i k'a dɔn a mana kɛ cogo cogo gafe an b'a datugu a bɛ datugu ni min ye o Yusuf Konate ka gafe Yusuf kumanin bɛ awa i k'a dɔn sɛbɛn kɔnɔ sɛbɛn min n'an ko a ma ko Soir de Bamako Boubacar min ye awa i k'a dɔn butigi caman bɛ yen Boubacar u kɛra bugurijɛ ye an bɛ don min na i ko bi Bamakɔ suguba Boubacar awa i k'a dɔn nin ko ninnu o ko don minnu waati bɛɛ a bɛ kɛ jamana in kɔnɔna na a ko tasuma min filɛ nin ye n'a donna a kɛra suguba kɔnɔ Boubacar awa i k'a dɔn mercredi don awa i k'a dɔn o sufɛ a na kɛ kalo tile 14 min ye awa i k'a dɔn 2 heures du matin waati Boubacar awa i k'a dɔn maa kɔni ma to a la nka tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ a ko butigi caman yɔrɔ sugu min bɛ yen n'o bɛ DT an kofɔ Boubacar a caman kɛra bugurijɛ ye ka kɛ sababu ye ka commerçants u bila awa i k'a dɔn makama ani kɔlɔlɔ ani kɛlɛjugu la a ko kunnafoni y'a jira k'a fɔ tasuma in kɔni bɛ immeuble daba 4 suguba kɔnɔna na tasuma in donna awa i k'a dɔn de sira fɛ waati min na a ye awa i k'a dɔn ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen daminɛ Boubacar bâtiment yɛrɛ n'o ye so in ye a plafɔnw ni a fɛnw a y'olu jeni ka ban an bɛ don min na ko bi tasuma sɔrɔla ka cari awa i k'a dɔn sugu fan wɛrɛ fɛ Boubacar kunnafoni dira sapeur pompiers ma ani polisilakaw olu ye senfa biribiri kɛ ka na kɛnɛ lasɔrɔ nka ko in kɔni gɛlɛyara kosɛbɛ sabu min ye sugu kɔnɔna in don cogo tɛ yen taa ni ka segin cogo tɛ yen passage ɲuman foyi den kelen tɛ yen a gɛlɛyara kosɛbɛ nka i bɛ tasuma yɔrɔ dɔ la i tɛ se ka taa fa cogoya foyi tɛ yen mobili bɛ se ka don cogo min ka taa se ka tasuma fa yalima sapeur pompiers maaw u bɛ se k'u ka baara kɛ cogo min Boubacar sabu min ye awa i k'a dɔn sira minnu bɛ yen ni baaraw kan ka taa kɛ ni mobiliw kan ka tɛmɛ a fɛ jagomisɛnnikɛlaw kelen bɛ ka awa i k'a dɔn u ka bɔrɔw n'u ka fɛnw dada fan bɛɛ fɛ ka kiosque-misɛnninw jɔ fan bɛɛ fɛ tɛmɛcogo tɛ yen foyi den kelen tɛ yen a bara ta i dun n'i y'a jateminɛ Boubacar waati o waati ni tasuma wulila suguba in kɔnɔ nin gɛlɛya kelen de bɛ na sapeur pompiers b'u plaigner autorités b'u plaigner a bɛ fɔ ko ni nin bɔra yen ni ala sɔnna fɛɛrɛw bɛ ɲini nka o n'a ta bɛɛ taa ti mɛnɛ si ti bɔ an bɛ don min na ko bi tasuma in kɔni min kɛra a sababu ye Boubacar o kɛrɛnkɛrɛnnen o ma fɔ nka nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye k'a fɔ tasuma bɛ don awa i k'a dɔn nin cogo in na wa gɛlɛya bɛ se maaw ma awa i k'a dɔn jango tɛ a sufɛlama Boubacar ɲininkali de bɛ kɛ mun dun kelen na tasuma ti don waati wɛrɛ la suguba in kɔnɔna na fo sufɛ a sufɛ ko in mun denen b'a kɔfɛ o fana ye ɲininkali ye min tɔ min sigilen don a m'a kɛ cogo o cogo min ye awa i k'a dɔn commerçant minnu filɛ nin ye awa i k'a dɔn kɔni a gɛlɛyar'u bolo nka tasuma don o don Boubacar min ye awa i k'a dɔn butigiw ni miliyɔn caman Boubacar o de bɛ taa fu la nin cogo in na a mana don waati o waati enquêtes bɛ daminɛ wa Boubacar enquêtes a tɛ datugu a t'a dɔn a bɛ cogo min chambre de commerce et d'industrie du Mali Bamakɔ bolofara n'o ɲɛmaa ye Aruna Kante Aruna yɛrɛ tun bɛ yen a y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ n'u jɔ u jɔyɔrɔ min bɛ se k'a to awa i k'a dɔn nimisiwasa commerçant minnu bɛ yen ni gɛlɛya y'u sɔrɔ Boubacar o bɛ se ka awa i k'a dɔn nimisiwasa sɔrɔ cogo min nka fɛɛrɛ ni dabali de ka ɲini pour que accès bɛ se ka nɔgɔya cogo min suguba ko in na tasuma ko ninnu Boubacar a fɛɛrɛw ka ɲini n'o tɛ Boubacar a kuma ka ca dɛ ala k'a ni sababa Yusuf Konate nin y'a ka fasire Soir de Bamako o ka bidon bɔli bonya b'a la ne ma bonya a sɛbɛkɔrɔ diyara n ye o kama an bɛ foli ta ni ka ɲɛsin kanubaw bɛɛ lajɛlen ma waati na jamana kɔnɔ ka taa bila mun ye a kɔ kan maa ma de bɛ k'olu sɔgɔlen ma n'an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma ne ma jagokɛla minnu bɛ yen n'olu kɔni ni nin gɛlɛya in a y'u sɔrɔ masa Alahu taala ale de bɛ gɛlɛya in ka falen ka kɛ hɛrɛ ye an bɛ masa in k'a wele gɛlɛya filɛ ka jagokɛla minnu k'u sɔrɔ tan ka denbayatigi minnu k'u sɔrɔ ne ma ko sabu kɛ ninnu caman de tun bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ maa minnu o dalen b'u kɔ la a ka ca kosɛbɛ a bɛ kɛ gɛlɛya u bɛɛ lajɛlen ma nka masa in y'a kɛ ka da kun min kama masa in de b'a ɲɛdɔn o kama an bɛ masa Alahu taala k'a deli a k'a kɛ hɛrɛ kura ye ka ɲɛsin u ma ne ma n'o bɔra yen an bɛ tila an bɛ foli tɔni lase Sodafu baarakɛla bɛɛ ma siga t'a la Boubacar Sodafu n'i y'ale ko fɔ i bɛ société Daf et frères i b'o ko fɔ min ye awa i k'a dɔn Umar Dafu n'a balimaw Boubacar k'u t'u kɔngɔn fa min ye awa i k'a dɔn boisson dakabana n'o bɛ 3X ko fɔ nɔnɔmugu dakabana bazɛnw Boubacar bazɛn min ni i y'a don i b'i jaya kan awa i k'a dɔn i b'i jaya kan a qualité sugu bɛɛ lajɛlen Boubacar i bɛ Sodafu i b'o ko fɔ Umar Dafu n'a ka cɛdenw Umar Dafu yɛrɛ Boubacar jɔgɔrɔmɛ den don Umar Dafu ye awa i k'a dɔn commerçant import export ye Umar Dafu ye sɔrɔ busonba ye Umar Dafu ye maa ye min ni a tilennen don n'a bɛ wele ko maa ladiri Boubacar jamana mago bɛ maa sugu minnu na a jɛlen don cogo min na a ŋaniya in jɛlen don ten ka se ka baara kɛ a kɛcogo ɲuman na Dafu don Umar Dafu an b'a fo k'a waleɲuman dɔn k'a ni baara k'a ni cɛsiri k'a ni wulikajɔ ka Sodafu baarakɛla bɛɛ fo
jamana in kɔnɔ min bɛ se min na o ka d'o ma min bɛ se k'a to jamana kɔnɔdenw bɛ lafiya o tuma denmisɛnnin min don dun ka fa kɔni Boubacara a kunkolo b'a kan da la dɛ a banna a kunkolo b'a kan da la kosɛbɛ lamɔcogo ni wulicogo alhamdulilayi kosɛbɛ ne ma waati kelen na mun ye Jɛnɛba Sise Biso Sise an bɛ foli lase Biso ma nin waati na k'a fɔ a ɲɛna ko a Sise Biso bɛ yan de Biso bi an b'a fɔ ko a Sise nin waati na an ka foli fa an bɛ foli lase u bɛɛ lajɛlen ma a bi Sise ko a fana bi an bɛ foli lase u ma ɲɛma yan'an ka bɔ hali bi wele an b'a da kanubaw ye u ka fɛɛrɛ dabali k'o kɛ min ye carte de fidélité u bɛ se ka ta cogo min na k'o sababu kɛ k'a daminɛ diga bɛ sɔrɔ kunun